Lamɛnbaaw an ka foli bɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma. A bɛna baro min lamɛn ni a hakilina ɲuman ani a senkɔrɔma tintini o bɔra mɔgɔ min yɔrɔ o ye Bara Bokom ye. Ale ye pièce détachée feerela ye Bamako daba naani na. Ka kumakan ninnu k'o lase aw ma. Abubakar Kamara numéro 1. Bi an bɛna ka na jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baro min ni a bɛ tali kɛ an ka jamana kuntigi fɔlɔ n'o ye Ala ma hinɛna Baba Modibo Keyita ye ko a ka yafa an ma. An bɛna ka na baro kɛ ale kan bi. Modibo Keyita ale min kɛra faraɲɔgɔnkan tɔn min n'o tun bɛ wele ko Fédération du Mali n'a kɛra o ɲɛmɔgɔ fana ye. Ani fana baara caman bɛ yen Modibo Keyita a ye o sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ. O la an bɛ a dabɔ fɔlɔ Modibo Keyita yɛrɛ bɔra mɔgɔ minnu na. An bɛ an da don o la ka o ɲɛfɔ. Ka da kan a bɛ fɔ bamanankan na ko da walo o ye n tɛgɛnɛ ye. Ni Modibo kɛra mɔgɔba ye, ni a kɛra faso o kunna woloden ye, n'a kɛra mɔgɔ jijalen ye, ni a kɛra fɛnɛ k'a fɔ ko Modibo Keyita a tora ka hɔrɔnya kan kan, a kɛra silamɛ dafalen fana ye, siga tɛ a la k'a min sin fɛ o salo bonbosi fɛ. Modibo Keyita bɔra mɔgɔ minnu ni mɔgɔ minnu na. Baro in kɔnɔ an bɛna an da se o ma. Ni an da sera o ma, min ye Modibo Keyita yɛrɛ a bangena san min na ka na se a ka kalannadenw ma. Fɛn mun ni fɛn minnu kɛra o kɔnɔ an bɛ o ɲɛfɔ. Kalan kɛlen kɔ fɔ ka na a se a ye baara daminɛ. An bɛna an da don o la ka na se a ka jamana kuntigiyaw olu ma fɔ ka na a ɲɛsin fɛnɛ a ka sarakow olu ma ka taa sɔrɔ a bɛ jamana kuntigiya la. N'an ye olu ɲɛfɔ, an da bɛna don Modibo Keyita a ka baarakɛlenw na jamana kɔnɔ. Baarakɛlenw olu fana na o kuma bolofaraw la. An da bɛna ka na se fɛn min ma. A ye baara minnu sigi sen kan duguma kalanko nasira fɛ, an na dɔ fɔ o kun kan. N'o bɔra ye cɛmancɛ kalanso nasira fɛ, an na dɔ fɔ o kun kan. Min ye sanayɛlɛ kalanso ko fana o nasira ye, an na dɔ fɔ o fana kun kan. O kɔfɛ fana Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw u ye baara minnu sigi sen kan sirabako nasira fɛ k'an ka faso dugubaw ani dugumisɛnw k'olu sɔgɔ ɲɔgɔn na. An bɛna ka na an da don olu bɛɛ lajɛlen na. Min dun ye fana Modibo Keyita a ka baara kɛlenw fana ye nantigiko nasira fɛ. Da bɛna ka na se ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Lɔnni ko nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ n'an ko ma ko culture, an da bɛna ka na don o la. Ni an y'an da don o la, Modibo Keyita a ye fɛn mun ni fɛn minnu sabati kɛnɛ kan, danbeko nasira fɛ, dinako o nasira fɛ, an na an da don o la fana ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ fana Modibo Keyita an tanya cogo min na, an bɛna an da don o la ka o ɲɛfɔ. Min dun ye seereyaw fana ye, seereya minnu ni olu nana ka na sɔrɔ Modibo Keyita a taamaɲɔgɔnw olu la, a ka dukɔnɔmɔgɔ dɔw la, ani a dɔnbaga sɛbɛw olu la. An bɛna ka na nin bɛɛ lajɛlen de ɲɛfɔ ni Ala jɛn'a ma. N bɛ ka kuma cɛba min kan, kabini ale ntanyana don min na fɔ ka na se bi ma, an ma mɔgɔ sɔrɔ k'a fɔ ko min sera ko ka a ladege a ɲɛ ma zan ko ka kun a la. O la sisan an b'an da don Modibo Keyita ale bɔra mɔgɔ minnu ni mɔgɔ minnu na, an bɛ o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Modibo Keyita a bɔra mɔgɔ min na a benbakɛ kunda, o kun ye kɛlɛmasa ye, mɔgɔ lakodɔnnenba don an ka jamana tariku o kɔnɔna na, ni u bɛ a mɔkɛ in wele ko Gire Lamuru, ni o ye Amɔrɔ Male Keyita ye. Amɔrɔ Male Keyita u b'a wele fɛnɛ ko Gire Lamuru. O ye Modibo Keyita fa, o fɛnɛ ta fa o kɔrɔkɛ de ye. Gire o ye dugu de ye. Amɔrɔ Male ale bɔra mɔgɔ minnu na, o bɔra Sanbabugu kase de la, n'aw b'a wele fɛnɛ ko Baka. O min kofɔlen filɛ o ye, o de bɛ bɔ Sanbabugu. N bɛ ka min ɲɛfɔ aw ɲɛna nin ye tariku ye min jɛlen don siga fan si t'a la, tiɲɛ de don. Wa tariku don fɛnɛ tariku min ni a lakodɔnnen don. Lamuru ani Masira olu ye Sanbabugu kase bɔnaw de ye, olu bɔra Sanbabugu kase de la. Masira ale ye balimakɛ kelen pe de ye min bɛ Amɔrɔ Male la, o Amɔrɔ Male min n'a bɛ wele ko Gire Lamuru. O la siɲɛ dɔ kɛra la, Sheikh Amadu An o taara a ɲini o fɛ, k'a ɲini Lamuru ani a balimakɛ fɛ ko a kana ka u dɛmɛ kɛlɛ la, kɛlɛ min ni o tun bɛna kɛ walato. O kuma fɔlen kɔ Lamuru ye, tile 4 tɛmɛnen kɔ a ye sɔnna, ani a dɔgɔkɛ ni o ye Masira ye.
o masira o ye Modibo Keita fa o fana ta fa de ka fara balimakɛ fila wɛrɛ kan u mɔgɔ 4 taara kɛlɛ in na k'a kɛ. Sokɛ dɔ tun bɛ Lamuru bolo. O sokɛw o mankan tun mana bɔ tuma jugu hakili tun bɛ ɲami, jasiranba tun bɛ don u la. Wa bɛɛ tun b'a dɔn k'a fɔ ko o sokɛw ko ye Lamuru de ta ye. Lamuru ani a ka sokɛ bɛɛ kɔni b'a faamuya olu yelen dɔrɔn o kɔni o ye mɔnɛbɔli de ye. O la Lamuru a n'a balima ninnu ale ye se sɔrɔ Alatɔn kɛlɛ in na. Sheikh Amadu sɔrɔla o la ka a ɲininka. Sheikh Amadu yɛrɛ tun ye a fɔ ko a bɛna Lamuru ni a balimakɛ ninnu sara ni sanu de. Lamuru ani a balimakɛ masira. Nga Lamuru ma sɔn o ma. Lamuru y'a fɔ k'a fɔ ne tɛ sanuko la. Nga n mako bɛ min na i bolo o de ye duwawu ye. I ka duwawu kɛ. Walasa an ka se ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min ni o tɔgɔ ni o bɛna bonya n'a tɔgɔ n'a kɔbaw ani babaw tigɛ. Masira a ye den min sɔrɔ nin cogo la o de kɛra Daba Keita ye. Daba Keita ale taara Farajɛw olu ka kalanso la ka kalan kɛ. A ka kalan bannen kɔfɛ a kɛra foroba sɛbɛnnikɛla ye Kuluba. Farajɛw olu ka mara ɲɛmɔgɔ o kɛrɛfɛ Kuluba. A tun bɛ fɔ o wagati de la ko komi expéditionnaire ni o ye foroba sɛbɛnni kɛbaga ye ka a lase yɔrɔw la. Daba Keita ale fana nana ka na bange. Ale nana ka na denkɛ dɔ sɔrɔ. O de nana kɛ Modibo Keita ye. O cogo de la a bɛ fɔ ko Modibo Keita Mali jamanakuntigi fɔlɔ ko o de don. Jamanakuntigi min ni a ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini k'a d'a ma. Ale ye Lamuru de mɔdenkɛ ye. O Lamuru o ye Masira Keita kɔrɔkɛ de ye. Masira Keita n'an bɛ segin a kan tuguni o ye Modibo Keita fa de ye n'o y'a mɔkɛ ye. Nin ye tariku de ye min dɔnnen don. A bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ ka tila ka sɛmɛntiya fan bɛɛ fɛ. Hali sini jeliw bɛ ji da nin ko sanan kan. Wa dɔnkili yɛrɛ dɔ bɛ yen min dalen bɛ nin koɲɛ in na. N'a u dɔnkili n'o b'a fɔ ko i jɔyɔrɔ yira. Ka d'a kan tuma min na ni binganikɛlaw nana ka na firi Lamuru a burannakaw ka misiw kan k'u cɛ ka taa n'u ye. U taara ni dugukɔnɔna misiw bɛɛ ye ani Lamuru burannakaw ka misiw ka taa n'a bɛɛ ye. O la u nana ka na kɔ dɔ tigɛ kɔ min ni a bɛ wele ko Kirikilanbe. Lamuru tuma min na ni kibaruya dara a tulo kan ko binganikɛlaw nana ko kana dugu misiw cɛ a n'a burannakaw ka misiw k'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye. Lamuru sɔrɔla o la k'a ka sokɛ ta. A sɔrɔla o la ka taa binganikɛla ninnu ka taa u kunbɛn k'u dala bɛrɛnbɛrɛn. Ni zo minnu filɛ nin ye ni binganikɛla minnu filɛ nin ye. A taara ka taa dugu misi ninnu bɛɛ lajɛlen bɔsi binganikɛlaw la ani a burannakaw ta o dugu ta o a y'a bɛɛ de minɛ u la. A ma dan u yɛrɛ ka du walima a burannakaw ka misiw dɔrɔn ma dɛ. Dugu misi bɛɛ a y'a bɛɛ lajɛlen minɛ cɛnnikɛla ninnu bolo. Tuma min na ni a wasalen bɛ ka na ni dugu misi ninnu bɛɛ lajɛlen ye gɔngɔn wulilen don. Lamuru yɛrɛ b'a ka sokɛ kan ka na. Tuma min na ni jeliw y'o ye yɔrɔ jan fɛ. Jeliw de sɔrɔla o la ka dɔnkili da ko Amɔrɔ Male i jɔyɔrɔ yera, Amɔrɔ Male i jɔyɔrɔ yera. Jeliw ye ni dɔnkili in de da. Wa a lakodɔnnen don hali bi fana. O Masira min filɛ o ye o den o de ye Daba Keita ye. Daba Keita o den ye Modibo ye. Wa Daba nin ye den 11 de sɔrɔ n'o ye Modibo Keita fa ye. Wa Modibo Keita ye den 4nan ye. Den minnu ni Modibo Keita fa ye o sɔrɔ an bɛna o danna tigɛ aw ye. Den fɔlɔfɔlɔ o tɔgɔ ye ko Hawa Keita. Den filanan o tɔgɔ ye ko Male Keita. Den sabanan o tɔgɔ ye ko Masire Keita. Den 4nan n y'a fɔ aw na cogo min na o ye Modibo Keita ye. Den 5nan o ye Kase Keita ye. Den 6nan o ye Isa Keita ye. Den 7nan o ye Musa Keita ye n'u b'a wele ko Tati. Den 8nan o ye Ibrahima Keita ye. Den 9nan o ye Wande Keita ye. Den 10nan o ye Kunbati Keita ye. Den 11nan o ye Nabintu Keita ye. Kunnafoni minnu ni an ye o sɔrɔ Modibo Keita a bɔra maa minnu na mɔgɔba minnu na o damadamaw kun ye nin ye. N y'a fɔ aw na cogo min na Modibo Keita ko k'a fɔ de ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ min b'a bɛɛ fɔ an ma da o la. I bɛ kuma de ka kɛɲɛ n'i ka dɔnta hakan ye ka kɛɲɛ ni i kunnafoni cogo hakan ye. Fan wɛrɛw fɛ aw bɛ se k'a ye fana k'a fɔ Modibo Keita bɔra mɔgɔba minnu na olu sigiyɔrɔ o kun ye Manden ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na Manden dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Narena. Modibo a ka mɔgɔbaw n'o ye an yɛrɛ ka mɔgɔbaw ye olu bɔra yen ka sababu kɛ ɲɛnamaya a lahalaya dɔw ye ka sɔrɔ o la ka taa Maraka jamana kan. U taara sigi dugu min na o kɛra Gire de ye. O la o b'a to an ka an ɲɛsin Modibo Keita yɛrɛ ma.
Modibo Keita ale bangena ka bɛn ni san 1915 o wasiwara kalo ni o ye san kalo 6nan tile 4nan don ye. Bangeni kɛra Bamako kura. Bamako kura o ye Bamako o kin dɔ ye. A don kama Bamako ale kun ye Sudan français o faaba de ye. Modibo Keita a fa o tɔgɔ ye ko Daba Keita, a ba o tɔgɔ ye ko Hatuma Kamara, fɔcogo wɛrɛ la dɔw b'a wele fana ko Fatumata. Modibo Keita a bangena du kɔnɔna na, du mun ni o ye maninka du ye, wa a kun bɛ sira min fana kan dinɛko nasira fɛ o kun ye silamɛya de. A ka silamɛya kun tɛ tɔgɔ dɔrɔn ye, nka a kɛwalew kun bɛ a la, a jogow kun bɛ a la. An bɛna a ka silamɛya o bɛ sɛmɛntiya ni fɛn minnu ye. Ni kuma in taara ɲɛfɛ an da bɛna se o bolofara ma ka walawalani kɛ aw ye o la walasa faamuyali jɛlen ye min ye o ka sɔrɔ. O la Modibo Keita tuma min na ni a si o nana kana se kalanadon ye, a taara farajɛw olu ka kalanso de la ka kalan kɛ yen ka daminɛ san 1925 kana bila san 1931. O ye duguma kalanso ye, duguma kalanso min ni o kun bɛ faaba kɔnɔna na Bamako yan, n'an ko ma ko école primaire de Bamako. O nana kɛ ka daminɛ san 1925 kana bila san 1931. O san kelen na n'o ye san 1931 ye, a nana kana don kalanso wɛrɛ fana na ni o ye cɛmancɛ kalanso ye min bɛ wele ko école primaire supérieure, n'o tɔgɔ dalen kun don farajɛ dɔ la Terrasson de Fougère. An bɛ don min na i n'a fɔ bi o kalanso bɛ wele ko lycée Askia Mohamed. Modibo Keita a nana kana kalan kɛ yen ka bɛn ni san 1931. O tɛmɛnen kɔ san damadama, san 1934 a taara ɲɛfɛ ni a ka kalanw ye, kalan min ni o bɛ ta ni ka o ɲɛsin lɔgɔli karamɔgɔya o baara degeli ma ni an ko ma ko école normale d'instituteur. A nana kana taa kalanso la o sira fɛ, kalanso min ni o tɔgɔ dalen don William Ponty la min filɛ nin ye Gori, Dakar, Senegal jamana kan. Hali bi k'u to Senegal jamana kan ye, Modibo Keita ani farafinna tilebiyan fanfɛ bolo o jamana kalanden minnu kun bɛ yen don dɔ la u taara k'a fɔ k'u na taa u ɲɛnajɛ kɔgɔji o dalala la ka jigin ji la, k'u to ji la tulonkɛ la min ye Benin o jamana kɔnɔden dɔ ye ni ale tɔgɔ ye ko Émile Darlin Zinzou, ni ale yɛrɛ labanna ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye Beninkaw olu fɛ yen. Ale nana i fili ji la yɔrɔ la, yɔrɔ min ni o kun ka dun, o yɔrɔ min kofɔlen fila wisa kabini a kɔni bugubugu mana ka jigin ji la, a ma se ka a yɛrɛ labɔ, a tununen tora ji jukɔrɔ. Modibo Keita a y'o ye yɔrɔ min na, o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a ye i fili ka i nɔn ka taa. Émile Darlin Zinzou ale jiginna ji jukɔrɔ yɔrɔ min na, Modibo Keita yɛrɛ jiginna o yɔrɔ kelen na k'i tunu ji jukɔrɔ ka taa Émile Darlin Zinzou ka a minɛ ka bɔ ni a ye kana bila fɔ Gelekana na. Émile Darlin Zinzou a ye wagati jan kɛ ka taa sɔrɔ a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ, nka tuma min na sa ni a y'a yɛrɛ sɔrɔ n'a hakiliw bɛɛ lajɛlen nana a ma, a ye walimadɔn belebele ta k'o lase Modibo Keita ma, kamasɔrɔ a don kama Modibo Keita a ye ale ni kisi, a ye a ka dukɔnɔmɔgɔw ɲɛ bɔ sira la. Modibo Keita a ye mankutu ɲumanw caman sɔrɔ, a ye tɔgɔ barikamaw sɔrɔ, a ye kunnawolo sɔrɔ k'a sababu kɛ cɛsiri min kun bɛ a la, a bɛ sɛbɛ kɛ cogo min na, a bɛ baara kɛ cogo min na. O kalansow kɔnɔna na ka taa se hakana fo a ka kalanfaw olu nana kana sɛbɛnni dɔ kɛ a ka ɲɔgɔndan sɛbɛn kan k'a jira k'a fɔ ko nin ye kalanden sɛbɛ ye min cɛsirilen don baara fɛ, ko nka ko o dɔrɔn tɛ dɛ, ko a jatelen don ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a bɛ jama la su, n'a bɛ jama la ɲaga, wa ni Faransi lango fana don. O kɔrɔ ye Faransi o mɔgɔw, Faransi faamaw ka tagabolo ye fɛn fɛn ye o man di a ye, a bɛ o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɛlɛ, ko janto ka kan ka kɛ Modibo Keita la ka a kɔlɔsi. U ye nin de sɛbɛn a ka ɲɔgɔndan sɛbɛn kan. Tuma min na ni a kun bɛ Gori, Senegal jamana kan ye kalan na, a ka kalan bɛ kuncɛ kuma min na, a ɲɔgɔn ma ye kalanden ninnu olu si la. Ka da kan a wulila ka i jɔ ni jɔyɔrɔ min ye, o bonyana ka tɛmɛ bɛɛ ta kan a bɔɲɔgɔnko ma ye, n'an ko ma ko major de sa promotion, ni o nana kana kɛ ka bɛn ni san 1936 ye. O la ɲɔgɔndan min ni o nana kana kɛ ni Modibo Keita ɲɔgɔn ma ye kalandenw na, o kun tɛ Sudan français dɔrɔn ye dɛ, farafinna tilebiyan fanfɛ bolo jamana fɛn fɛn n'olu ka kalandenw taara Gori ka taa kalan kɛ yen, mɔgɔ 97 la Modibo Keita ale de ye jɔyɔrɔ gale ta, a ɲɔgɔn ma ye kalandenw olu la.
tuma min na n'o kɛra sa farajaw yɛrɛ de ye ni mangutun jugu in k'a fɔ ko laɲagalikɛla don ko mɔgɔw ka kan k'u janto a la ko ka da kan ko a tɛ farajɛw olu yɛrɛ de ka tagabolo fɛ u nana ka na o seereya k'o kɛ Modibo Keyita kan ani o seereya fɛnɛ o nana ye Modibo Keyita yɛrɛ ka sɛbɛnw na ka bɛn ni san 1936 o kirifɔ kalo n'o ye san kalo 7 tile 9 don ye o san 1936 kelen na Modibo Keyita ale nana ka na kɛ kalanfa ye a y'a ka kalanfaya baaraw daminɛ togodaw olu de kɔnɔna na n'o ye burusi kɔnɔnaw ye o kɔfɛ a sɔrɔla o la ka na Bamako k'a ka kalanfaya baaraw ka taa n'a ye a ye Sikaso kɛ kalanfaya la ka Tɔnbɔkutu n'o y'an ka jamana kɔgɔdugu yan fanfɛ bolo ye k'o fɛnɛ kɛ kalanfaya la o kalanfaya baara hukumu kɔnɔ san 1939 a nana ka na furu kɛ a ye muso mun furu o tɔgɔ ye ko Mariam Tarawele o Mariam Tarawele tuma caman na i bɛ o de tɔgɔ mɛn ka laseliw kɛnɛ kan ani a ka jɛrɛ yɔrɔw tɔw olu la an da bɛna tila ka se a ka denbaya ko ma ɲɛfɛ Modibo Keyita tuma min na ni ani o kunnawolo ani o sanga ni an'o nana wuli ka i jɔ a ye a sen don jɛkulu caman o baara la o senfɛ cɛ barikama dɔ fana tun bɛ an ka jamana kan a wagati kelen na ni o ye Mamadu Konate ye Modibo Keyita ni Mamadu Konate jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛkulu dɔ ka o sigi sen kan jɛkulu min ni o bɛ mɔgɔ kalannenw ko fɔ Sudan jamana kan Sudan français jamana kan a don kama n'an ko a jɛkulu ma ko Association des lettrés du Soudan o nana ka na o sigi sen kan o jɛkulu min filɛ o ye o nana ka na laban k'a tɔgɔ yɛlɛmɛ ka kɛ ko Sudan ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ n'an ko ma ko foyer du Soudan o kɔfɛ Modibo Keyita a nana wulikajɔ ka o sigi sen kan baaraw la baara min ni o bɛ tali kɛ lɔnnikow olu ma n'an ko ma ko culture jɛkulu dɔ bɛ yen min ni o bɛ kusanya ani baara kofɔ ni an ko o ma faransikan na ko groupe art et travail a nana fana ka na o laɲaga kosɛbɛ kosɛbɛ wa min ye lɔnniko nasira ye n'an ko ma ko culture an bɛna ka na Modibo Keyita ka baara kɛlen tɔw fana k'a ye o siratigɛw la a ye fɛn minnu kɛ jamana ye lɔnniko nasira fɛ ni dɔw yɛrɛ fana i b'a fɔ ko seko ni dɔnni nasira fɛ san 1937 la ani Haute-Volta min bɛ wele bi ko Burkina Faso ani o jamana kɔnɔden dɔ min tɔgɔ ye ko Wɛnzɛn Kulubali ani o nana jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka lafasalitɔn dɔ ka o sigi sen kan lafasalitɔn min ni a bɛ kalanfaw kofɔ farafinna tilebiyan fanfɛ bolo fɛ o tilebiyan fanfɛ bolo min bɛ Faransi ka mara kɔnɔ o lafasalitɔn ni an ko ma dɛɲɛ walawalalen na faransikan na ko syndicat des enseignants d'Afrique occidentale française o nana ka na o lafasalitɔn n'o ye hakɛ ɲinitɔn ye o nana ka na o sigi sen kan o kɔfɛ Modibo Keyita a nana ka na kɛ tɔnden ye kulu belebele dɔ o kɔnɔna na min bɛ Sudankaw kofɔ n'an ko o kulu ma ko bloc soudanais ni o nana ka na ladan ka o sigi sen kan Mamadu Konate ale fɛ ala ma hinɛ la san 1943 la Modibo Keyita ale ni Jean-Marie Kɔnɛ u nana jɛ fana k'u bolo di ɲɔgɔn ma baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na ka fugabɛ dɔ sigi sen kan n'an ko ma ko journal lakalita sɛbɛn kunnafoni sɛbɛn ka o dɔ ladan o sɛbɛn min n'o bɛ wele ko l'œil du Kenedugu ni o ye Kenedugu o ɲɛkisɛ ye u nana ka na o kunnafoni sɛbɛn n'o ye fugabɛ ye u nana ka na o ladan o fugabɛ kun kɔnɔna na u tun bɛ kɔrɔfɔ gwɛlɛnw caman ta ka o ɲɛsin jɔnya tigilamɔgɔw olu ma ka u kɔrɔfɔ u ka tagabolo ani u ka jogojuguyaw la diɲɛ kɛlɛba filanan tɛmɛnen kɔfɛ ni o ye deuxième guerre mondiale ye Modibo Keyita ale sen nana ye tɔn dɔ o sigili la sen kan tɔn min ni o bɛ Sudankaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka o kofɔ n'an ko ma ko Union Soudanaise wa tilara ka kɛ o foroba kalatigi yɛrɛ fana ye n'an ko ma ko secrétaire général o kɔfɛ kulu min bɛ yen n'o bɛ bɛrɛbɛrɛli kofɔ golofina gun kan ni an ko ma dɛɲɛ walawalali na faransikan na ko Rassemblement démocratique africain ni o ye RDA ye Modibo Keyita nana ka na kɛ o tɔnden ye ka don o tɔn kɔnɔna na ka bɛn ni san 1946 o san ye kabini Modibo Keyita ye donni kɛ RDA kɔnɔna na ka kɛ a tɔnden barikama ye jɔnya tigilamɔgɔw olu sɔrɔla o la ka Modibo Keyita k'a jate minɛ k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni ye olu kɔyirabaga ye kɔyirabaga min ni a ka farin ni a ka jugu u ma kosɛbɛ
n'an ko ma faransikan na ko dangereux opposant. O de senfɛ wagati nana ka na k'a la u kun ye Modibo Keyita minɛ ni ka a datugu wagati dama dama o kɔnɔna na san 1946 o san na.